Awuzu bilahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim. An bɛ bɔ bi ka na fayida mun di kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. A ye taga ta, a y'a kɔrɔbɔ. Fɛn min tɛ kɔrɔbɔ, o marifa ye a sanyɔrɔ la. Mɛ n bɛna min da i ma, a ye taga ta, a y'a kɔrɔbɔ, a y'a kɛ. N'a y'a kɛ, a tɛna wusa mali tigi lɔrɔ ye. N'a y'a kɛ, a tɛna sisan fara TV lɔrɔ ye. N'a y'a kɛ, a bɛna mɔgɔ bila n ko de bɛna k'ala n'a ci la. Bari se tɛ usaji mali tigɛ se bɛ mɔgɔ de b'ala n'a ci la ye. Mɛ n ye fɛn min kalan ko lɔnni nin yɔrɔ in na, n bɛ n kɔrɔ fo kosɛbɛ, ka n ka morikɛ sumani fo kosɛbɛ. N bɛ n karamɔgɔ fa morikɛ sumani, n b'a fo kosɛbɛ. Sale sumani don, fɛnjugu ma sumani de b'ale. Ale bɛ min yira n na, an b'a ta, an b'a bugu, an b'a kɛ. N'an y'a kɛ, an b'a nafa ye. O de kosɔn n ka nugu fɛ, an ye fɛn min kɛra o yiri ye. Mɛ moriya fanga ka bon yen kosɛbɛ dɛ, parce que a faamuna. Donc maintenant, olu ye kuma a kuma min kan ko n b'a di n kanuba cɛ ma se kɔlɔn, o tɛ dɔ wɛrɛ ye. Manden sunsun filɛ, ale kuru kelen. Sanna filɛ, sanna kuru kelen. Ɲama filɛ, ɲama kuru kelen. A kɛla kuru jɔmakɛ kuru saba cɛ de bɛ. Kɔnɔfili b'i kan, kɔnɔfili sugu o sugu. Kɔnɔfili bana bɛ se ka k'a la, kɔnɔfili fanda b'a la, kɔnɔfili tɔɔrɔ b'a la, kɔnɔfili debi bagɛrɛ ma furu kɛ ban, kɔnɔfili n'i bila muso ko min na bɛ ca, kɔnɔfili n'i donna sɛ ko min na bɛ ca. Kɔnɔfili sugu o sugu, a kɛla kɔnɔfili sugu o sugu ye, i yɛrɛ t'a lɔn. E sen bɛ sanfɛ, n bɛ duguma, i t'o lɔn tuguni, parce que mun na? Bɔda tɛ yen bilen. I yɛrɛ t'a lɔn i bɛna kɛ ya diɲɛlatigɛ laban kɛ cogo di. I yɛrɛ t'a lɔn i bɛna bɔ ka taa a fina la gbala, ile t'o si kalama kɔnɔ. I yɛrɛ t'a lɔn n bɛ taa sanfɛ, n bɛ taa duguma, n bɛ taa kɔnɔ, i t'o lɔn. I yɛrɛ t'a lɔn i bɛ taa t'i sigi dugu kerepe min na k'i ba fa ka fɛn sɔrɔ ka kɛ fɛn ye, ka se ka kɛ bɔ faden sagoya ni baden sagoya la, ile t'o lɔn. N ko ma, sanna filɛ kuru kelen, ɲama kuru kelen, manden susu kuru kelen. A kuru saba don daga kɔnɔ. Ni cɛ de bɛ, ni muso de bɛ, n'i ye nin kuru fila sɔrɔ, o ta, i bɛ nin kuru kelen ta ka kuru kelen tigɛ. N'i ye nin kuru fila sɔrɔ, o ta, i bɛ nin kuru kelen ta ka nin kuru kelen tigɛ ka kɛ kuru naani ye. I b'a don daga kɔnɔ, i b'a tobi. Ta t'a la, tu t'a la, bi la, i t'a ta, i b'a kɔrɔbɔ. N'i y'a kɔrɔbɔ, i bɛna fɛn min y'a la, i bɛna lɔn. N ko ma, ni juguya yɛrɛ fanga wara ka se degré dɔ la, bɔda t'i bolo. N'i ye nin kɛcogo la, n'i ka min, i bɛ fɔnɔ. N'i ma fɔnɔ, i kɔnɔ bɛna boli, a siri n'a bɛ b'u kan. N'i dɔ dala ɲɛ bɛ ka a bɛna kole. Foyi t'a kɛ. Ninnu saba de b'a kɛ ka tɔɔrɔ b'u kan, ka jigitigɛ b'u kan, ka gami ni dusukasi b'u kan. Foyi t'a kɛ. Sanna kuru kelen, ɲama kuru kelen, manden susu kuru kelen. Ni muso de bɛ, manden susu kuru fila, sanna kuru kelen, ɲama kuru kelen. Soit sanna kuru fila, manden susu kuru kelen, tu sanna kuru kelen, ka kɛ kuru naani ye. I b'a tobi, i bɛ nin ko, i bɛ nin min su 7, tile 7 kɔnɔna na. Nin ko na ka nin min. Mɛ min b'a la, n'i bɛna ko sufɛ, i kana bɔ. N'i pɛrɛla k'i la, i b'a ko, i b'i la. O de bɛ sufɛ ta ye. Sɔgɔma, n'i tilala ko la, i y'a safunɛ na ko la, i b'a ko, i b'a min, i bɛ sɔrɔ ka bɔ. Mɛ taran t'a la, tu t'a la, ta t'a la. N bɛna d'i ma cogo min na, taga ta, i b'a kɛ. N'i y'a kɛ, i tɛna usabari tigi lɔ. N'i y'a kɛ, i tɛna sita fara TV lɔ. N'i y'a kɛ, i bɛna mɔgɔ min lɔ, n ko de bɛna kɛ ala a n'a ci la. Bari se tɛ usabari tigi ye, se bɛ mɔgɔ de b'a n'a ci la ye. Donc taga ta, i b'a kɛ, i b'a nafa ta k'a kɔrɔbɔ, ka bɔda sɔrɔ a kɔnɔ, ka kɛ fɛn ye, ka fɛn dɔ sɔrɔ a kɔnɔ, ka ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ ma. Parce que se tɛ usaji ye, se bɛ mɔgɔ de b'a la n'a ci la ye. Mɛ fɛn fɛn bɛna ta, n'i ta ka kɛ y'a kɔnɔnafili sugu o sugu kan, kɔnɔnafili ka kɛ kɔnɔnafili sugu o sugu, i yɛrɛ ka lɔ bɔda t'i bolo. Fo i sigi bɛ to, i bɛ to ka réfléchir, i sigi bɛ to denmisɛnw bɛ yɔrɔ bila pewu. Sanna kuru kelen, manden susu fila kuru kelen, ɲama kuru kelen. Ni muso de bɛ, manden susu kuru fila, ɲama kuru kelen, sanna kuru kelen. A ma kɛ kuru naani. I b'a don daga kɔnɔ, i b'a tobi. N'a mɔnna, a ko, i b'a min, a ko, i b'a min. N'i kolila ka nin min, o kɔnɔfili la bɔ kan pewu. Jaabi tɛ usabari tigi bolo, se tɛ usabari tigi ye. Mɛ sibi y'a jaba masala ye. N ye fɛn min kalan, n ko le ye sababu ye. Mun ye sababu ye? O de kɛra sababu n ka yiri de kɛra sababu ye, sababu ɲuman ye k'a ta ka di n kanuma cɛ muso ma. Bari waati tɛ n bolo k'a ye sɔn. N ko ma ye sɔn lɔnni na, i b'a ta, i b'a kɛ, a b'a nafa ta ka bɔ nɔ la k'a kɛ fɛn dɔ ɲɛ i yɛrɛ ma. Parce que n y'a kɛ n yɛrɛ ye ka bɔ da sɔrɔ. N badenw b'o kalama, n fadenw kalama, bɛɛ b'o kalama. Yiri b'i bɔ faden sagoya la k'i bɔ baden sagoya la. Yiri b'i ta ka bɔ cɛkɔrɔba k'i la cɛw ɲɛfɛ, yiri bɛ ta ka bɔ muso k'i la muso ɲɛfɛ. Dɔw bɛ bi manja min b'o kan kɛnɛma, a t'o kan lu kɔnɔ. Mɛ o tɛ fɛn sɔrɔ la ka taa fɛn dɔ ɲa lu kɔnɔ. Sanna kuru kelen, ɲama kuru kelen, mandesun kuru kelen ta, i b'a tobi. N'a mɔnna, a ko, i b'a min, k'a ko k'a min. Ala bɛ bɔda dɔ d'i ma. Ni muso de bɛ, sanna kuru fila, mandesun kuru kelen, ɲama kuru kelen, a kɛra kuru naani, don daga kɔnɔ, i b'a tobi, i b'a ko, i b'a min. Soit i bɛ mandesun kuru fila, sanna kuru kelen, ɲama kuru kelen, a kɛra kuru naani, don daga kɔnɔ, i b'a ko, i b'a ko, i b'a min. Ni mangoya min b'i kan, i mɛnna faliw kɔnɔ, i tɛ furu sɔrɔ la, kɔnɔnafili dɔ b'i kan, tɔɔrɔ b'i kan, Ala b'o ta ka b'u kan pewu. I bɛ lafiya sɔrɔ, i bɛ fɛn sɔrɔ, i bɛ k'i yɛrɛ ta ye, i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ka bɔ dɔ la ka kɛ fɛn ye, ka fɛn sɔrɔ ka k'i yɛrɛ ta ye. Foyi t'o kɛ, yiri de b'o kɛ. Ala ka sababu min don yiri la, fɛn fɛn tɛ sababu b'an kun, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen na. Ala kana dangaden ɲɛ la usaba yiri kan. Mɛ ni miiriya b'a kun, Ala k'an ɲɛ an kan. Ala mɔgɔ mɔgɔ ka jaabi tɛ n bolo, mɛ ni miiriya de bɛ, Ala kana ɲɛ la usaba yiri kan. Fɛn fɛn ka Ala ɲɛ la an kan, o fanga bɛ se. Fɛn fɛn t'a jaabi b'an bolo, o fanga bɛ se ka gɛrɛsɛgɛ bagi ta. Ala kana dangaden fanga se ka an gɛrɛsɛgɛ bagi ta. Ala kana dangaden fanga se k'an ka masaya daga ta. Ala kana dangaden fanga yɛrɛ se k'an ka banbaguro ni n ka safila ni n ka moyiba turu na nasi na fɛngɛw ta. A mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'a jaabi tɛ ni miiriya de b'a kan, Ala kana fanga se ka ne ka gɛrɛsɛgɛ bagi ni masaya daga ni N ka gɛrɛsɛgɛ fɛn fɛn bɛ ko n b'a baara kɛ, même gɛrɛsɛgɛ segu baara, n bɛ a gɛrɛsɛgɛ fɛ. Ala kana dangaden, Ala k'a ɲɛ la ka taa. Mɛ nin bila b'a kun, mɔgɔ mɔgɔ ka jaabi t'an bolo, nin bila, Ala kana ɲɛ la ka taa. Ba n k'o le fa ɲɛna. N k'an b'Ala fo ka ci la fo ka mɔmɔ fo ka barika da. Suisse Fada TV min bɛ Daloa n'a lamini bɛɛ kɔnɔ, a bɛ publicité kɛ ka fɛn camanw kɛ. An b'a fo ka barika da. Ale le ko bɔ fayida di adamadenw ma. Bi an bɛ bɔ k'a d'a ma. Bɛɛ ko bi k'alihamudulila. Ne wasalen kun kɔrɔta ni kɔrɔba n'a lamini kɔnɔ. I b'a ta, i b'a kɛlɛ, i b'a nafa ye ka ne yɛrɛ k'a fɔ ko n y'a kɛ, n y'a nafa ye. Mɛ fɛn fɛn bɛna kɛ, Ala jaabi dɔ la. Ala k'an jɛnɛ. Assalamu alaikum.